Amalima Malikunafoni jabrani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de sele min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ ye bi ye tɛnɛ ye Août kalo tile 23 ka taa bila karidon na Août kalo tile 29 farafin kalo tile 14 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila farafin kalo tile 20 na dolo jate la samiya kalo sabanan tile fɔlɔ o ye bi ye ka taa bila samiya kalo sabanan tile 7 la doloba min nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de ye Mercure ni anw ko a ma gɔku ni nanzaraw ko ni arabuw ko a ma ko utaridu ale utaridu dolo ni nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma ko ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan hakilila baaraw bɛna diya ninnu ye kosɛbɛ ninnu bɛna ko caman ninnu ye mɔgɔ minnu tɛ don ko la n'u ma a ko sɛgɛsɛgɛ ka se a dan na mɔgɔ caman bɛna fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma ko karisa ye mɔgɔ k'a ka misɛn baara nasugu min ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na o de bɛ tali kɛ comptabilité baaraw jatebɔ baaraw o baara nasugu ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na feere nasira caman bɛ yen o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na bolola baaraw artisanat baaraw n'o ye bolola baaraw ye o caman bɛ yen nɔ o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na enseignement ka di ninnu na maîtreya ka mɔgɔ kalan o baara nasugu ninnu ye kalanfa ɲɛnamaw ye o baara nasugu ninnu ka di ninnu na dɔgɔtɔrɔya baaraw o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se sariya baaraw ma o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na bana minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o de bɛ se ka tali kɛ nugudimi kan bana minnu bɛ tali kɛ nugulabanaw o de bɛ se ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛn u ka adamadenya kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mardi don k'a daminɛ 7h 8h la wagati fɔlɔ ye o ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la mardi don 7h 8h kasara barika bonya accident olu bɛ kɛ ni wagati in kɔnɔna na kosɛbɛ a wagati filanan bi tile kɔnɔna na o ye 14h ani 15h furancɛ bi mardi ni dɔgɔkun in mardi 14h ni 15h furancɛ bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to i yɛrɛ la ni wagati in kɔnɔna na sababu jugu yɛrɛ kɛ wagati ye nin ye ka ɲɛsin dugumakolo ma Mali kɔnɔ yan nɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔw la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko hakilisigi ani basigi o ye aw ta ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban garisɛgɛw olu siraw ma sinsin nka aw hakili o sigilen don kamasɔrɔ kɛnɛyaw olu siraw olu sinsinnen don aw ni mɔgɔw ka kuma ɲɔgɔnya barika bɛ olu la ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka n'a bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala a dama ka so toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni bana min bɛ aw ka sira kan kamasɔrɔ wulikajɔ aw bɛ fɛ ka kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko dibi bɛ aw ka sira kan hali ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya bɛna gɛlɛya kamasɔrɔ a ka di aw ye sɔrɔ minnu ka don yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ko gɛlɛya bɛ don olu la ni aw bɛ se aw ka ko ni aw yɛrɛ ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw bana min bɛ aw ka sira kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka n'a bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan de mɔgɔ minnu bɔgɔ tala dawuda ka so Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun in barikalen don ka ɲɛsin aw ma kuma ɲɔgɔnya ta fanfɛla la ko aw yɛrɛ de dalakan barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw dalakan de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔ ani kunkɔrɔtaw nka ni aw ye aw manko ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kumakan min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma ko gɛlɛya bɛ don o wasako la n'o tɛ dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma
wasa olu sira dayɛlɛlen don nka sababu bi bɔ aw yɛrɛ ka jija a n'aw ka wuli ka jɔw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka n'a bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw. Samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Idirisa Kaso kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fariganwalew olu de kun dalen don aw kan aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya ko gɛlɛya bɛ se ka don o la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ nka fɛn min ye garisɛgɛ sira ye o siraw jɛlen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw yɛlɛda o siraw olu aw bɛ se ka na yɛlɛda dɔ sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nka aw ka wulikajɔ o de kɛ aw tagama bere ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka n'a bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya gɛlɛya bɛ don o la kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma kibaruya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma kunnafoni siraw olu lagosilen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka wulikajɔw caman ni aw y'a daminɛ dɔgɔkun laban na dɔgɔkun daminɛ na aw bɛ fɛ ka jaabi minnu sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ko aw bɛ se ka mɛn kɔnɔni na yanni dɔgɔkun ka taa yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la jaabi ɲuman tɛna se ka sɔrɔ olu la a ka di aw ye aw ka ko ka tɛmɛ cogoya min na gɛlɛya bɛ don la nka kɛnɛya siraw sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Isa ka so samiya kalo 3nan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ miiriya ko minnu bɛ aw kun kan aw ka sira jɛlen de ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka mɔgɔ minnu bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na sira jɛngɛnen ni aw y'o ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka maloya sɔrɔ o la o kɔrɔ b'a yira ko aw ka sira kilennen ta aw ka tile ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa min ni a b'a ɲinina a bɛ se ka o sɔrɔ wa miiriya jugu minnu bɛ aw kun na k'a b'o de bila ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun gɛlɛya aw bolo farigan bɛ mɔgɔ minnu na u ka farigan bɛna ban ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawla kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Umaru ka so furuso denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ aw ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu sira caman fɛ yɔrɔ janfɛ kibaru olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka tigɛ da sɔrɔ kan sɔrɔ nafamaw o bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ bana bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu na u ka fariganw bɛna nɔgɔya yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Ayuba ka so scorpion kawla kalo 2nan denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bana min fanga ka bon aw ka sira kan aw ni mɔgɔw tɛna ɲɔgɔn faamu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kɛnɛya siraw sinsinnen don mɔgɔ minnu ye feerekɛla ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ aw ka baara kɔnɔna na ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma scorpion mɔgɔw ko gɛlɛya bɛ don aw ka sumaya fanga ka bon aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se fana aw k'aw kɔlɔsi sufɛ walima faratima yɔrɔw la binganni walew fana olu bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ sira caman fɛ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Alaw tala ka so sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ birisa ɲagami o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dibi bɛ aw ka sira kan fariganw kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye k'aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don olu la kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se ko aw k'aw muɲu k'aw sabali ni dɔgɔkun in ta aw ka dɔgɔkun ye fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Badara Ali ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko aw bɛ se ka aw jigi da olu timɛni kan yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la kamasɔrɔ
aw fana dalakan barikalen do ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ala deliw fanga ka bon aw bolo ka ɲɛsin ni dɔgɔkun in kɔnɔna ma, ani sarakaw bɛ se ka aw dɛmɛ ka aw bɔ aw ka gɛlɛya caman na. Ni aw yɛrɛ y'aw jija k'aw cɛsiri aw yɛrɛ ka ko la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la ka sababu kɛ ni ala deli ni sarakaw ye. Olu bɛ se ka aw dɛmɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Bolofɛn yɛrɛkɛw dɔgɔkun laban yɔrɔ waati o aw ka hakili to la. Hali juru ni a y'a don ni dɔgɔkun in laban na ko gɛlɛya bɛ se ka don olu sɔrɔli la, ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la nuhu ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya siraw olu barikalen do ka ɲɛsin aw ma, wasaw ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ. Sumaya mun kun donnen do aw ka kow la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, ni aw y'aw cɛsiri ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ dɔgɔkun yani dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la. Ni ye aw ka dɔgɔkun ye. Wulikajɔ ani kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Malikunafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaru kan ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko an donna samiya kalo 3nan na, n'o ye vierge mɔgɔw ka wagati ye. Samiya kalo 3nan nin ye o wagati de ye. A b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔw bɛ se ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ se ka taa ka mɔgɔw bolo dan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la o bɛ se ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la. An ti bɔ kɛnɛ kɔnɔ fiyewu ni m'an karamɔgɔkɛ ani mɔkɛ fo, karamɔgɔ Mamadu Dawu, n ka foli b'a ye fo Kucala, n ka foli bɛ Kucala ka bɛɛ lajɛlen ye a tɔgɔ la. An b'a fɔ la ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Ni mɔgɔ min mago bɛ n ka numéro la i bɛ se ka n wele 73 35 28 89. An b'a fɔ la ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Ala ka Mali ja.